Balimao, ani nyokuma, très urgent. Aye une vidéo partagée, c'est urgent. Et révélation bao de baby. Billet dimanche 23 octobre 2022. Malion, aye shibo sego tungara teke kono. Francine bolo minela mbalan kono tukuni. Turki président, Américain ma boka foko François de beka terrorisme financier. Awa Turki président fana bora ka ja mena. Hali Américain nga président koro o ka vidéo do be meno fana kala ngo bela be ngofe. Ja olu bebe ka kuma France feni ko ina. O ye ɲɔgɔn sutura ka ɲɔgɔn sutura alaba laban kɔnɔni mena mununu na safe cogo alaba ye duguma la metla ko video kala sisan bon nouvelle dɔ be fana be an b'o fɔ ɲɛna yan'an ka taa ɲɛfɛ k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko an ka armée kɛlen bɛ ka exploit dɔ kɛ tile fila in kɔnɔna na an b'a fɔ ko bravo à l'armée malienne Kolokani mara yɔrɔ la a fɔra ko terroriste kun bɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔw kɛ k'u bɛna attaque dɔw ni fɛn dɔw kɛ alhamdulillah an ka armée y'o désamorcer awa mokti dugu dɔw fana bɛ yen nɔ terroriste kun bɛ fɛ ka taga infiltration kɛ o yɔrɔ fana la an ka mɔgɔw bɔra ka taga bi n bɛna bonne nouvelle dɔ fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna bi Mali armée anw bɛ se ka mɔgɔw to kumakan na terroriste ɲɛmɔgɔ ninnu caman bɛ yen n'o bɛna don an ka mɔgɔw la an ka zone kɔnɔna na an ka armée ye mɔgɔ caman kumakan intercepté o sɔrɔla jumɛn de fɛ irisiw ye Mali bila u ka satellite système na a ye kuma in lamɛn ka ɲa dɛ irisiw de filɛ ka Mali bila u ka satellite système na donc Mali yɛrɛ bɛ se ka hali mɔgɔw to kuma la ka a kumakan ka intercepté i m'a ye ni Alassane Ouattara bɛ fɛ ka taa kuma dɔ fɔ Macron ɲɛna a bɛ boli ka avion ta ka taa Faransi de sisan n'u y'a kɛ dɔrɔn a bɛ bɔ a kalama i ma Alassane Ouattara ni Bubu kuma na dɔrɔn Asimi y'a bɛɛ lamɛn ka ban pewu donc a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko Mali bɛ yɔrɔ min na bi le Mali est parmi les grandes puissances aujourd'hui Mali bɛ jate puissance baw fana fɛ yɔrɔ dɔ fana bɛ minnu ɲɛfɔ maliyɛn bɛ ka bɔ o nɔgɔ la pewu n'i y'a ye ko irisiw français ko ko les 5 membres permanents des Nations Unies ko mɔgɔw ka ko munna ko Mali t'a demandé irisiw fɛ ko irisiw ka taga conseil de sécurité convoqué n'a ka sɔrɔ prévu bɛ Mali contre la k'a fɔ ko Faransi de bɛ ka terroriste dɛmɛ ko mɔgɔ min bɛ se k'o baara kɛ Mali bi ko irisiw de ja plan b'u bolo ni irisiw taara k'u bɛ taga session demandé Nations Unies na o bɛ tila k'a fɔ ko irisiw ni Mali bɛ ka jɛ ko k'olu kɛlɛ o d'u ka plan ye o de to Mali ma fɛn fɔ irisiw ɲɛna irisiw fana y'a faamuya irisiw ma convocation kɛ ni irisiw taara k'u bɛ taga fɔ directement u b'a kɛ i n'a fɔ kanko de don parce que irisiw ni américains man di Macron bɛ taa fɔ américains ɲɛna k'i m'a ye ko Mali bɛ ka taga i fara irisiw de kan sisan ko k'an kɛlɛ donc o de to Mali ko k'ale t'i sara irisiw la ale t'i sara mɔgɔ si la Faransi yɛrɛ ka ni Faransi dalen b'a la k'a tɛ terroriste ko Faransi ka taga o fɛngɛ fana kɛ bi k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mali bɛ se ka communication interceptée bi à travers les satellites russes an b'a fɔ bravo à l'armée malienne bravo au président Assimi bravo à la transition malienne a y'aw jija maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'aw kɔ maliyɛnw yan'an ka taa ɲɛfɛ ko Turki président Erdogan maliyɛnw o de bɔra ka kuma a ka bon hakili ma maliyɛnw n bɛna kumakan kala aw na an ka jɛ an ka kumakan in lamɛn ɲɔgɔn fɛ mais yan'an ka don o la n kun ɲinɛna ka yɔrɔ dɔ fɔ an ɲɛna ko k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na k'an bɛ yɔrɔ min na bi an ka armée ye exploit dɔw kɛ T-Site an ka armée taara ka taga u ka base dɔ détruire an ka armée ye ka taa Kayi ka taa bila fo Kidali mara la Mali armée bɛ ka lamaga kɛ a yɔrɔ bɛɛ la a bɛɛ prévu bɛ yan n bɛna bɛɛ lajɛlen kalan hali terroriste dɔw taara k'u bɛ taga mɔgɔw recruter état islamique k'u bɛ taa recrutement kɛ Menaka an ka armée wulila ka jɔ k'u bɛɛ kumakanw ta ka mɔgɔw yira diɲɛ bɛɛ la awa diɲɛ bɛɛ tigɛr'u la an y'o de fɔ bravo à l'armée malienne Mali jugu bɛ k'i kɔlɔsi dɛ n'i ko allo dɔrɔn o ka sɔrɔ Assimi tulo b'a la Mali jugu a y'a kɔlɔsi dɛ an b'a fɔ ko allo dɔrɔn awa Assimi tulo b'a la an ka mouvement victoire et gloire an taara Kitakaw y'an bonya an bɛ Kitaka bɛɛ fo Kita gouverneur Kita dugutigilakaw an yɛrɛ tericɛ n'o ye Fode Sise ye an b'a Fode fo an bɛ Kitaka bɛɛ fo vraiment aw ni ce aw ni baraji le mouvement victoire et gloire an bɛna taga Segu an bɛna taga Ɲoro ni ala sɔnna ma an ka karamɔgɔba fɛ Asherifu Sarafa an bɛ Seko Lassana Kane fo n'o y'an ka ɲɛmɔgɔba ye vraiment le président d'honneur du mouvement victoire et gloire Seko Lassana Kane Segukaw ka belebele an ka foli b'i ye donc maliyɛnw yan'an ka taa ɲɛfɛ n bɛna a bɔ ka yira la Turki président de bɔra k'a fɔ ko ale ye kangari da Macron ye ka kangari da Macron ye ko Macron tɛ k'ale ka kumakan lamɛn ja tubabudugu in bɛɛ kangari da Faransi ye ko Faransi bɛ ka terroriste ninnu dɛmɛ k'u k'a dabila nin ye Turki président kumakan de dɛ maliyɛnw ne bɛn'o k'a la aw ni an bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Daesh on site and we have
won victory and triumph, but as this is the case, still, we have been subject to many defamation campaigns. We have realized that the ones who were criticizing us and trying to defame us in our fight against the Daesh, we have seen and observed that they were indeed cooperating and collaborating with Daesh. This French cement factory, this ko français ka entreprise do be no ko lu ni terroriste kelen damine ko vraiment ko abe wakati jambo olu be ka kuma français fe ko français ka entreprise do be no ni tri Amerique ye wole fangala u yere yi jola ko tien yere la français ka entreprise u yere yi jola Amerique justice la ko tien yere la ko lu kumbe ka terroriste deme u mu che ka bala de ko lu kumbe war di terroriste ma u be war hake mun di terroriste ma metla ka lisu bo ku ira ula billahi ngone kasiradi bon ni biengala ina senele me biengala ka o bien bi se ka yito ko jime trigi président fana bolé fle ka kuma sanno kale kangar da makoronye ko makoronga ko ka entreprise do be français ka entreprise do be ka be ka terrorisme deme bon aya ye tobu ye rama be nyon sutora to mina ima uma ke ko baye koy aw ni ala te terrorisme de mo fa faga ku ba faga ku ga dugu ci ka mo nyanama mina ku tike ko français de kumbe ka war do luma ko ka business ke no lui français ka entreprise be ko la farce kuye Macron wole trigi président ko kale Macron wole ka kuma fo Macron ngena ko Macron nya kayina fo atlu tala anga kuma to la meman. This giant called Lafarge is understood and found out how it was supporting the terrorist organizations in the northern Syria and how they opened underground tunnels. And when I explained all those matters to the French people, they didn't understand what I was saying. And I explained all these to Macron, the president of France. But right now, people are keeping Macron accountable in the French parliament due to the Lafarge. And Lafarge has become one of the most important agenda items in France, because at the end of the day, the lies will not survive forever. The truth will out. So Lafarge is one of the most important companies who supported terrorism. It is disclosed. Kwa chien bangira ko lu ya essayer ka kuma chogo ka ko dlan dogola ko chien re munyi kanga chien fo ko français o de be ko ka terroriste deme état islamique mena a définition fo ngena u ka terroriste groupe kuro da wulembe sano ko état islamique nu yi mine u bi nyenama mine ki busondi olu ka fagali chogo ka juguni iyad agali ka fagali chogo yi abe fol de ma ko Daesh état islamique ni donna la ubi blaki yere fani bade folo faga tellement kafiriya tondo ko français de be ka war do luma u ye libi yoro do be no yo territoire do mine u be ka passer ka taga Nigeria fe u be fe ka anga zone konna de ku ga yoro ye sisa mais u bora Syrie de u glana Syrie de mbe sigi kuma inka u koko terrorisme nu be ka taga nga mogo attaquer Mali nord la u be ka ta village u jeni Daesh de do état islamique de do ko o glana Syrie de awa ko français ka entreprise do be ko Lafarge ol de me wardi ni terroriste groupe mo ma nu bu wole ko Daesh français ka entreprise do be ko Lafarge ol de me wardi uma o be business u kenu ye territorialement de kundo mais o mo kelon ol de be ka adama don bonnet u nila trigi présent ko kale kumana Macron fait ka décès ko kan ko ndabla ko Macron mali la mais kale kumana kale ya ke dogola Amérique président koro ko Donald Trump fana ya kuma fɔ meno fana robo ko irala o de la ka fɔ Macron ngena chien do la indirectement ko Macron ka mogo la bo Syrie ko français ka mogo munu be Syrie ko Macron ku la bo ko vraiment ko français ko terroriste fe be na Syrie ka be français di Amérique président koro Donald Trump meno fana kala anga je kula de ñoko fe. Tremendous amount of captured fighters, ISIS fighters over in Syria. And they're all under lock and key, but many are from France, many are from Germany, many are from UK. They're mostly from Europe, and some of the countries are agreeing. I have not spoken to the president about that,
Would you like some nice ISIS fighters? I can give them. If you look at the situation, You can take everyone you want. let's be serious. A very large number of fighters you have on the ground are fighters Voilà. from Ni Macron Donald Trump de sigile Amérique président koro. Ako ko terrorisme fe be ka mene Syrie ka tlanche be européen di. Ko français yɛrɛ ka ca la ni fɛ. A sɔrɔla ka fɔ Macron ɲɛna k'i tɛ i ka terrorisme ta ka bɔ yen sa. A y'a kɛ ni tulonkɛ ni kumani ye. Depuis wagati la sɔmin kelen bɛ Faransi ma ko Faransi de bɛ ka terrorisme ninnu dɛmɛ. I b'a dɔn tubabuw tɛ ɲɔgɔn libu i n'a fɔ an farafinw bɛ ɲɔgɔn libu cogoya min na. Donc u ye nin ko in dilan dogo ni dogo la a ma se ka ɲa di. Donc a ko kɛra bisi kɛra po de sisan. A yɛrɛ ɲɛ bɛ Donald Trump n'o ye Amérique président ye o ni Macron ni fila sigilen filɛ nin ye a ko a y'a lajɛ dɛ. Syria, from Iraq, and the region. It is true that you have foreign fighters coming from Europe, but this is a tiny minority of the overall problem we have in the region. And I think number one priority, because it's not yet finished, is to get rid of. A bɛ k'a yɛrɛ kalala fili u b'a kalama dɛ u y'a fɔ a bɔ aw ni Ala na kira cɛ ni grande puissance ninnu de bɛ ka diɲɛ bɛɛ tromper ninnu de bɛ ka diɲɛ bɛɛ bila fili la. An bɛ taga dɛ an bɛ sɔrɔsi ba tan bila ka taga yan fɛ dɛ an bɛ mais u b'a dɔn mun ye terroriste o b'u yɔrɔ dɔn koyi a tila k'u t'o yɔrɔ dɔn de ya o de kosɔn ne ko Asimi kun man ka to MINUSMA ka contrat ka renouveler quoi an ye information tellement dɔ fana sɔrɔ ko Bankasi mara la ko hélicoptère fila jiginna ko hélicoptère fila jiginnen ko attaque kɛra dɔgɔnɔw ka dugu la o fana témoignage vidéo bɛ bolo n bɛ tila k'o fana k'a la n y'o de fɔ aw bɛɛ lajɛlen na bilahi wallahi malien terroriste fila tɛ Faransi dɔrɔn de don i ma Amérique président kɔrɔ o ko terroriste fɛn fɛn bɛ Syrie k'a bɛɛ ye français de o tɛmɛnen kɔfɛ président kura bɛ ko Joe Biden Amérique justice ko kan ka na ɲɔgɔn nɛgɛ ko terroriste groupe min bɛ ko Daesh n'u b'a fɔ o ma ko état islamique ko cɛ tɛ k'u dɛmɛ muso tɛ k'u dɛmɛ ko Faransi de bɛ k'u dɛmɛ Turki président fana bɔra o ko depuis wagati min na u bɛ ka dingɛ sen ka bunker dɔ sen k'i ka tilen ka taga terroriste ka yɔrɔ la olu de bɛ pétrole suɲɛ Syrie ka taa feere Faransi ma olu de bɛ taa ka taa bin Syrie kan ka Syrie ka gaziw n'a ka pétrole suɲɛ Faransi tɛ foyi la Faransi bɛ balo ni manamana ko di u ye Libi ci nin cogoya de la k'i den ka marifa di dɔw ma Libi olu kana Sahel bɛɛ ɲagami diɲɛ yɛrɛ ɲagamini bɛɛ Faransi di bilahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna o de kosɔn ni ne ye malien den dɔ k'e ko non bɛɛ ka bɛɛ to yen an bɛ Faransi fɛ aw bɛ Russie fɛ Asimi i bɛ ka mɔnɛ don mɔgɔ la walahi mais an ka taa dɔrɔn n'an bɛ taa an bɛ se malien an ka nin yɔrɔ tɔ lamɛn an y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen na Turki président ma dan o dɔrɔn ma dɛ Turki président ye explication caman fana di dugumala ni fɛnw na américains ka entreprise bɔra ka yira A+B ko cɛ tɛ ka terroristes dɛmɛ muso tɛ k'u dɛmɛ ko Faransi de bɛ k'u dɛmɛ ne y'a kala aw bɛɛ lajɛlen y'a mɛn sanu o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni malien an bɛna bɔ ka an ye information dɔ fana sɔrɔ an bɛna bɔ k'o yira bɛɛ lajɛlen na ko attaque mun fana kɛra Bankas ko hélicoptère jɛman fila de jiginna yen nɔ ka taa mɔgɔ dɔw jigi o hélicoptère mɔgɔ jigin k'i kɔdɔ dɔrɔn ko attaque kɛra donc malien an balimacɛ dɔ ye témoignage kala an bɛna a bɔ ka yira aw la an bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ ko n'an bɛ taga an bɛ se voilà a vidéo filɛ nin n bɛna k'a la aw n'an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ tuma kibaruya in sɔrɔ an ye vocal dɔw sɔrɔ k'a fɔ ko an ka centre ou bien nord yan fan de don ko avion fila jiginna a yɔrɔ la avion jɛman fila don avion jɛman ninnu fila u jiginna yɔrɔ mun na a ma tɛmɛ heure kelen kan a dugu la komi dɔgɔnɔ dugu don a tɔgɔ fɔli ka gɛlɛn ma dɔɔni mais n bɛ ka fɔli mun kɛ hakili la an balima caman ye kibaruya in sɔrɔ avion fɔlɔ nana jigin avion jɛman a jiginna wagati mun na a ma heure kelen sɔrɔ avion filanan fɛnɛ nana jigin o jiginnen heure damadɔ o kɔfɛ u wulila a dugu in kɔnɔna la ka taa maa caman bɔnɛ u ni na a bɛ mun de yira na a b'a yira na de sisan nɔ k'a fɔ ko u bɛ terroriste de ta k'u transporter sisan nɔ a bɔra dugu na a kɛra kɛnɛkanda ye parce que an balaka minnu tun bɛ tigɛ furu la a yɔrɔ la olu de ye avion ninnu ye ka ci lase dugutigi ni dugu kɔnɔ cɛw fana ma donc an ka foli b'u ye yan walayi an ka armée intervenir mais a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɔnɛra nin na
an bɛ dɔw don kɛ ala ka hinɛ u la Amina Rabbi. duuru dara i b'a dɔn sisan nɔ k'a fɔ ko l'armée malienne Mali bɛ kɛlɛ mun nɔfɛ Mali bɛ ka ɲɛ sɔrɔ kɛlɛ in na dɔɔni dɔɔni Allahu akbar. parce que jugu a fɛrɛ ka bon kosɛbɛ u bɛ ka terroriste de ta sisan nɔ ka bɔ an kɛrɛfɛ jamana ninnu na ka bɔ n'u ye fo Libéria yɛrɛ la dɔ la ka na n'u ye u bɛ jigin an ka territoire kan ka maramafɛnw d'u ma pour que u bɛ se ka dantɛmɛ wale ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma cogo min na Oui. i b'a ye k'a fɔ o kɔfɛ an ye information sɔrɔ k'a fɔ ko an ka ministère de la défense u ye conversation dɔ intercepté conversation mun ni a kɛra Menaka mara la a conversation in terroriste kan ni an ka jamana politique mɔgɔ dɔw ani hali ka taa se fo société civile maa dɔw ma o bɛ ka plan tracé plan mun n'u bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ cogo min na ka essayer ka Mali déstabiliser davantage an y'o kibaruyaw sɔrɔ ka dɔn ka fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na ne bɛ n yɛrɛ ɲininka jamana kanu bɛ fan jumɛn Maliens, aw bɛɛ lajɛlen ni yɔrɔ mɛn sisan nɔ. Donc ni ye information à la dernière minute de an y'a kala aw yɛrɛ kan parce que mɛn da ye mɛn tigila di ni kuma dɔ fɔra i b'a kala malien bɛɛ lajɛlen kala mɛ ɲɔgɔn fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an ye information min sɔrɔ armée ka succès kan armée an ka Mali armée ye succès baw de kɛ malien surprise bɛ yen fɛnw bɛ yen n bɛna a succès caman kala a bɛɛ sɛbɛnnen bɛ a yɔrɔ la malienden bɛɛ lajɛlen ka lamɛn an ka armée bɔra an ye exploit ba de kɛ an ye dugu caman conquis an ye yɔrɔ caman bale an ye baleli kɛ yɔrɔ caman na Maintenant, dugu dama dɔrɔn fɔ aw ɲɛna an ka armée ka succès la le 10 octobre an ka armée ye ɲono mara la u ye mɔgɔ dɔw ka misi 900 ani misi 68 terroriste kun kɛlen bɛ k'o soin an ka armée taara ka taga o bɔsiw la k'o d'u ma ko le 10 octobre les femmes ont remis aux autorités administratives de Nyono 968 bœufs 102 moutons et chèvres volent aux populations par les terroristes de la Katiba. Donc, Maliens, ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛna bɔ ka a yira aw la aw n'an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc, armée ka exploit de bɛna expliquer nin na sisan nɔ a ye nin vocal partage ani vidéo partage diɲɛ bɛɛ ka sɔrɔ bi ye dimanche 23 octobre 2022. Maliens denw ko terroriste kun kɛ an ka armée exploit kɛ Kolokani na ka taga fɔ Kayi ka taga bila fɔ Kidali an ka armée lamaga k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ bravo à l'armée malienne o yɔrɔ la an ka armée tagalen u ye exploit caman kɛ an tɛ se ka bɛɛ fɔ an bɛ don a bɛɛ la a bɛ tila ka taa armée ka site sanfɛ a bɛɛ bɛ yen a bɛ an ka page sanfɛ donc k'u taara ko mɔgɔ dɔw ka misi k'u suɲɛna ɲɔnɔ misi 900 ani misi 68 k'u y'o bɔsi terroriste la saga 100 ni saga 2 ani baw k'u taara k'o bɛɛ bɔsi terroriste la k'u di u y'a bɔsi u ye mɔgɔ minnu ka fɛn suɲɛ u nana u bɛɛ lajɛlen ka fɛnw d'u ma donc ka taa octobre kalo tile 12 ka taa bila tile 19 la ko tentative d'infiltration terroriste ont été déjouées à Mondoro terroriste y'a essayé k'u bɛ taa Mondoro ka taga mɔgɔw hakiliw yɛlɛma ko k'u don terroriste la ko an ka armée bɔra ka don u ni san cɛ an ka satellite système satellitaire mɔgɔ minnu nana k'u bɛ taa don mɔgɔw la dɔrɔn an ka satellite an y'o de fɔ an ko Mali branchelen bɛ irisiw ka système satellitaire de la terroriste nana de k'u bɛna don population na n'u ye dugu min minɛ u bɛ mɔgɔw nɛgɛ k'u ka don terroriste la an ka armée taara k'o plan k'a bɛɛ déjouer Mondoro mara la Mali ni Burkina frontière la Mali ni Niger frontière yɔrɔ fanfɛla nin na u y'a bɛɛ déjouer ka taa tuguni zone test fanfɛla la base minnu kun bɛ yen ni état islamique bɛ k'a sigi o base de an ka armée taara ka t'o base bɛɛ fana ci o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la tuguni Maliens nouvelle dɔ fana bɛ yen tuguni ka yira aw la ko le 20 octobre ko les renseignements permis de localiser et neutraliser le nommé Malik Ba alias Alou Malik, chef opérateur de la Katiba du Massina. Amadou Koufa ka kelege ɲamɔgɔba dɔ bɛ yen nɔ ko Maliki Ba u b'a wele ko alias Abu Malik ko y'a ale faga fɛngɛ mara la Mopti mara la terroriste ɲamɔgɔba dɔ Amadou Koufa ka lieutenant-ba dɔ terroriste kɛlɛkɛlaba dɔ ko Mali armée ye dankari k'a la o kɛra kunna sini kɔ n'o ye octobre kalo tile 20 ye
o octobre kala tile mugan kelen fana tuguni anga surasu wulila ka taga mogo dɔw be no ko farabugu u taara ka taa farabugu yɔrɔ la ka taga dumuni tɔni 3 di population ma parce que sɛgɛn bɛ mɔgɔw kan anga surasu bɛ ka mɔgɔ jugu faga en même temps u bɛ ka taa dumuni di population civile fana ma le 20 octobre anga surasu wulila tuguni ka enquête kɛ ka offensive dɔw kɛ et Ndila commune de Tungambugu a fait un bilan de 10 terroristes neutralisés donc u ye terroristes faga k'u ka PM wɔɔrɔ an'u ka moto dɔw fana bɔsiw la o kɛra o mara yɔrɔ la o don kelen fana tuguni dɛ c'est-à-dire c'est pour vous dire que tile saba mun tɛmɛna an ka armée lambaga dɔ kɛ a ka bon hakili ma ko le même 20 octobre an ka sɔrɔsiw wulila ka vol de reconnaissance dɔ kɛ et n'o ye Kerena à 28 km l'est de Kona bilan un terroriste neutralisé an ka avion de reconnaissance bɛ sanfɛ satellite russe ka satellite bɛ sanfɛla la a bɛ k'an ka armée dɛmɛ terroriste bɛ don wo kɔnɔ an ka armée bɛ ka taa don ka t'u wɔgɔbɛ o wo kɔnɔ k'u minɛ k'u bɔ baara la pewu u mana taga yɔrɔ dɔ k'u bɛ t'u sigi an ka armée bɛ taga avion ta ka t'u bombarder ni terroriste wulila yɔrɔ la k'u bɛ t'u sigi an ka armée bɛ ta ka t'u bombarder donc an b'a fɔ bravo aux femmes an bɛɛ k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ c'est vrai insécurité bɛ yen o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la le 21 octobre les femmes ont mené une reconnaissance offensive dans la localité de Sengele à 35 km au nord-est de Kona région de Mopti. 14 suspects terroristes ont été interpellés. Les enquêtes sont en cours. Au 21, quel est Outara Kuka Basido et interpellé une reconnaissance offensive sur une base de Katiba Sama dans la localité de Sama à 25 km au sud-ouest de Boni. Boni Mara Fanatouni, Outara Kata Dangareke terroriste là non. Nous coupons tout Franjoga Yoro là. Nous les téléphones ta, les terroristes et téléphone d'accord, allo, ebe euro du mai. Et les autres satellites va brouiller. Terroristes ti se ka kuma ble mais mbena kuma do fo onyena aka aklito o yoro la anga na ngina français ka yoro inkode français keleme ka plan kura mi tracé ou ye kanga état de affaibli donc malien il faut pas qu'on se laisse faire en bas don baraba ndoko tiriki président de ko français o be ka état islamique deme o état islamique o de be ka tanga village ou jeni menaka marala tesit marala nous yanga village ou jeni be boli ka ta Niger Farasiga plan kura te dɔwɛrɛ ye u b'u dilan n'u y'u dilan u bɛ na diɲɛ bɛɛ sɔnna sa ko Faransi de terroristes dɛmɛbaga ye Amérique ko Faransi de bɛ ka terroristes dɛmɛ Turquie ko Faransi de bɛ ka terroristes dɛmɛ Mali ko Faransi de bɛ ka terroristes dɛmɛ awa baara banna o sɔsɔli wɛrɛ tɛ yen bilen o ni maa min ye maliyɛn den yɛrɛ wolo ye i ye hɔrɔn ye i fa den ye maliyɛn jeli de b'i la e man ka Faransi défend bilen a Faransi jɔn fɛn fɛn man ka dugu la ni mɔgɔ yi wulila k'a procureur ou bien fɛn k'i b'an ka mɔgɔ wele ko diffamation bilayi talayi ala t'a to i da fona ka sɔrɔ procureur mun bɛ Faransi ka baara la dɛ mɔgɔ ye malien halala ye hɔrɔn de ye yɛrɛ wolo de bɛɛ y'a dɔn bi ko Faransi de terroriste awa Faransi dɛmɛbaga fana terroriste de dɛ mɔgɔ i ye procureur ye e Faransi dɛmɛbaga dɛmɛ o kɔrɔ ke e yɛrɛ fana Faransi dɔ di donc an tɛ sigi an ka jamana tɛ ci maa si bolo i yɛrɛ ka intérêt personnel la ni mɔgɔ bɛ Faransi fɛ taa Faransi passeport ta i ka t'i sigi Faransi Mali ye anw de ta ye an ye malien den halala de an t'an ka jamana to maa si bolo i ka taga ta ka di Faransi ma bilen c'est terminé an b'an ka président kɔ Assimi an b'an ka transition kɔ que Dieu bénisse le Mali Maliens an k'an cɛsiri wallahi état islamique Faransi de bɛ ka dɛmɛ Turquie y'a fɔ Amérique y'a fɔ état islamique tiɲɛni ale tiɲɛni nɔ ka bon ka tɛmɛ Iyad Agali ka tiɲɛni nɔ kan état islamique ale tiɲɛni nɔ ka bon ka tɛmɛ Amadou Kofa ka tiɲɛni nɔ kan état islamique o de bɛ dugu kunturu jeni ka denyɛrɛninw jeni ka musokɔnɔmaw fara ka mɔgɔw ɲɛnama minɛ ka essence bɔ kan ka jeni ka mɔgɔw ka dugu ci ka kafiriya fagali minnu bɛ kɛ dɛ état islamique de b'o kɛ o état islamique mɔgɔ wɛrɛ tɛ k'u dɛmɛ ko Faransi de bɛ k'u dɛmɛ Amérique bɔra ka fɔ sisan Maliens perewu yirala sa nɔ awa siksi barabla bara bana pewu awa ni mun bɛ wuli ka faso dɛmɛ i ka faso dɛmɛ mun b'i sigi ani Faransi dɛ a bɛ tan dɛ mɔgɔ mana kuma fɔ an b'i buruju gosi awa ni procureur min ko k'i bɛna don parce que n'an m'an kɔlɔsi Mali procureur dɔw bɛ yen hali Amadou Koufa b'i to terroriste baara la ka hali Amadou Koufa plainte tigɛ mɔgɔ dɔw contre la a procureur dɔw b'a fɔ k'i ya diffamation kɛ koyi hali a dɔw bɛ hali Amadou Koufa défense ta a procureur bɛ yen n'an man wuli k'an jɔ bilayi u bɛ hali Amadou Koufa u b'a ko ka jan sigilen ɲɛna parce que Amadou Koufa ka représentant de bɛ Bamakɔ kɔnɔ manamanakan fɔ la l'armée ne monte pas en puissance dɛ Chakajan Madoujan Jakuma ye kalo minɛ dɛ an t'an sigi o manama o patapata k'o tɛ k'an ka jamana kan bilen dɛ ça c'est terminé donc ni min bɛ faso dɛmɛ i ka dɛmɛ ni min tɛ faso dɛmɛ an b'i yira diɲɛ na
anti faneni anti baneni anti diffamé mais ibe Mali fait ou bebe France fait ni te France fait ibe bon Mali kono ni ko kibe France de fait iti ski kanga jamana ta kadi parce que muso kono de fagara Mali kono furiato de tiara Mali kono muso furiato tiara falato nun tiara abe France de noyi ni ne Malien de sigile ke bo France kelen défend bila ni adom ni ye kibe ni ne ka mo kele akera procureur yo akera surasi yo wala tikibe France ka jedi la ça il a teka donna quoi ne bi taper très fort et sans recul et sans regret bila italay parce que ambe Mali ko kele lante moko ko kele ni ne be ka nyere ka intérêt ko kele ke samba soron kara milliardaire mais moi je me bats pour tous les Maliens donc faut Malien bela jelingena an tege di nyogoma an mouvement victoire gloire an bora kita kaw ya mbonya an be kita kaw fo merci beaucoup an be kan tege di nyogoma mbali kura mu fora ni ala sonama abena ke fo saraka fo itola ala ka baraka do an bela jelina que Dieu bénisse le Mali an tege di nyogoma an na reculer de mo ni be France ken défend anti to iblé donc o de kudo malien o akambe ciao ciao